Ala ne bi deli i ka neba tanga i ka Awa fana kisi i ka ne dɛmɛ walasa ne ka segun ka taa village la. Amin. I ni sogoma i labɛnna wa? Bi an bɛna taa école la. Beta i ka inscription kɛ walasa i ka kalan. I labɛn an ka taa école la. Musa tɛ tɔɲa, a tɛ taa école la. Ne ko ye mun de ye Musa la? Chéri, ne bi deli. Ne famu, ne bi fɛ ka Musa dɛmɛ dɔrɔn de. Musa dɛmɛ dɔrɔn de. Ne yi wele bina fɛn dɔ fɔ i ye. Ne cɛ ni dɔ bina ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ aw ka kalanso la. Kana a tɔgɔ sɛbɛn. Kɔfɛ an bi k'o ma. Ne cɛ, ne bi deli. Musa, ba bɛ tɔɔrɔ la kosɛbɛ. Mogo bila ka taa duguba kɔnɔ ka Musa ɲini. I kana ne tɔɔrɔ. Ni Musa ka kuma ye tuguni. N'a ka kɛnɛ Ala bɛna a dɛmɛ. Madame la directrice ne nana ni Musa ye i k'a togo sɛbɛ aw ka école so la walasa a bɛ kalan kɛ. Mise, an ka kalanso falen dɔn sisan. Place tɛ tuguni. Ne hakili la, ne tɛ se ka Musa tɔgɔ sɛbɛn bi fo san yɛrɛ. Madame la directrice, mais ni école so banni fara, ne ma o famu o bɛ se ka kɛ cogo di. Mise, ne ye mun fɔ i ye, a tɔɔ la. Place tɛ tuguni. Aw bɛ se ka taa. Neba, i bi kasi mun na? Mun na i sigulen dɔ yan i kɛlen yan? Awa, ne den. Ne bi yɔrɔ min bi, se foye tɛ ne ye. Ne bi muso min fɛ y'ale, fana bɔlɔbana. O ma se kasi ma, Neba. Ne bina taa fo, ne fa ye, walasa i bina an ka so. Ne fa, ne bi deli. Musa ba bi a kɛlen. A bɛ se ka na sigi an fɛ wa? Awa, ne tɛ se. An yɛrɛ fana bɛ cogo min. An tɛ se ka mɔgɔ dɔ fara an kan sisan. Ne y'a fɔ i ye, nin den tɛ se ka kalan kɛ. Village kɔnɔ mɔgɔ, a tɛ foyi dɔn. A ka ɲɛ ten, kana nin fɔ a ma tuguni. Bi ka kɛ a dan ye. I bi kuma jugu, bɛɛ fo petinin man. E t'a dɔn ko muso wɛrɛ den de do. A ka dan. Musa, taa i ka so la. An bɛna kuma kɔfɛ. Mun na i bi nin bɛɛ fɔ waliden ma? Sabali doni Ala kama, au moins kana a fɔ a ɲɛ. Hali sini ne b'a fɔ. Fo nin buruse kɔnɔ mɔgɔ nin taara ka bɔ yan. Ne ye n ka décision ta ka ban. Musa bɛ to yan. C'est tout. Ne tɛ fɛ ka, ba, nin fɛrɛ. Musa tun bi ba nin kanu kojugu.
Musa, y'a fa ne ma ne den. Se foyi tɛ ne ye. O de la ne bɛ ka fɛrɛ. Ala, ne b'i deli i ka ne dɛmɛ, i ka sabali di ne ma, i ka ne ba Nefa kisi, i ka Awa fana kisi. Ala, i ka u bɛɛ kɔlɔsi. Musa, kunu, ne ye i ye i bi seli. I kun bi ka mun fɔ Ala ye? Fatim, ne tun bi ka Ala deliya k'a ne dɛmɛ. A ka ne fa ni ne ba kɔlɔsi. I tun bi ka fɔ, Awa, o ye jɔn ye? Awa ye ne teri de ye. Vilagi la, ale kɛlɛn de ye ne teri ye. Awa kɛlɛn, i ma teri wɛrɛ sɔrɔ village la wa? Ayi, ne ma teri wɛrɛ sɔrɔ. Awa de kɛlɛn tun ye ne teri ye. An tun bɛ taa kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nteri, i bi barakɛ jɔn ye sisan? I muso tɛ yan, i den Musa fana, bɔl la. I kelen de tora sisan. O tɛ i ni ye sira la. Tɛmɛ ka bɔ yan. Ne tora in kelen sisan. Ne muso tɛ yan, ne den Musa fana tɛ yan. Ne bolo kɛra n kala ye. I kana siran. Ala bina a nɔgɔya.